alaikum, ambalma malion. Et bien, mercredi 5 juillet. Mercredi 5 juillet, nous allons au bien. Nouvelle demande pas de bien, malikoura kola. Ah, je regarde les nouvelles demande pas de fois. Wallah, je regarde les nouvelles demande pas de fois. Nous allons au bien. Aïe partager les fangabouans, n'était partager fangabouan lena pour que n'anda voilà. Nouvelle demande pas de bien, malikoura kola. Mais il faut que nous partage ni cœur de Charlie parce que du coup, chaman somme na tchou ou kono. Wallahi, du coup, chaman somme prempi. Du coup, chaman be desaka snoro. C'est-à-dire, chaman tabe toi kono. Eh, Mali dia todo, Mali dia todo. Wallahi. Mali benadja. Shogal ni asmi. Billahi, mbalmo. Projet boubolo kabako dong amena ndado ala kabako projet. Mali benadja ka se degré d'homme. Vraiment kabagodo. Donc ay partager fanga boya pour que ne ganda do à la 100 nouvelle demande pas mon fora nganda do ou la 100. Est-ce que vous voyez? Donc ka anga shérif ka fo chaque shérif ti ami aidera kabako fora ti kala shérif ka so kabako fora la fora mun na kan pana padema tension diabète furu dimi rendimi kodimi pana o kacha ante galon te ga mo de ay shérif ka fora sa be tien ya la numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 kanga kutubu nanga wali fo shaku la sanakane pele abe se kwa teta te mo ko na gelara maliko la wuli be ka kutubu segere ka chaque sala fo kanjalo alere faye se ku dawda kanjalo fo yan fo tuba kura mo munu mo ba ka numéro la madi mo ma inbox la alsa ay kero augmenter to malen ka nga mouvement victoire gloire à présent ba ka fo se ku tungara guide la jo sakuna ka chewo jala koroji modi na ga mo Gabon ou be ka foli ou belebele bien nga base be yoro masa ka foli bien balmo ka da au klo kan fane ambe fe ka studio job et donc ni munu sera kan de makada parce que anti war no golen fe ambe fe ka jo est ce qu'il y a famu na yere sekera mi ani aw yere ka deme ambe fe ka studio job ayre bay nebe émission ma ke son la souvent dérangement en même temps tu sais qu'à au fond de mes idées pour me y a demandé un studio vraiment nga bla en place pour que nga barab se kanoga donc ni be fait quand demain il se ka numéro me contacter au 77 67 0017 77 67 0017 bolmo ja gouvernement men sigira bolmo ou bena ta descend à l'air comme Mali benadia kou bena le bara bele baw de ke ko soro de kana soro ay ni lame kan abe kou blala bara mina shogel ko kou ka bara de bena ke sisan bara flate gouvernement ngolo de ko ka Mali soro de yiriwa ko Mali soro malien ka war de ka circuler malien bulo kono dunga faka sabati anga jo anga kala folo aka lame mena do commentaire là a lame à la main. Un îlot de croissance et de prospérité, envié par tout le monde, indépendamment de l'appui d'une autre puissance. Pour terminer, mesdames et messieurs, je voudrais réitérer ici et maintenant les remerciements du peuple et du gouvernement du Mali à tous les pays amis et à tous les partenaires dont le soutien, la fidélité, la fraternité et l'amitié sincère permettent à notre pays de rester une nation debout, libre et digne. Nous sommes un pays ouvert et nous le demeurons en traitant avec tous ceux et toutes celles qui inscrivent leur coopération avec le Mali en adéquation avec les 3 principes clés édictés par le président de la transition, à savoir le respect de la souveraineté du Mali, 2. Le respect des choix stratégiques et des choix de partenaires opérés par le Mali. 3. La prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises. Enfin, je voudrais rendre un vibrant hommage à la mémoire de toutes les victimes, civiles et militaires, maliennes comme étrangères, tombées sur le champ de l'honneur. Enfin,
que leur sacrifice ne soit pas vain, nous avons l'ardente obligation de réaliser l'aspiration pour laquelle ils ont payé le tribut le plus lourd, à savoir rendre le Mali stable et sécurisé. Rendre à notre pays sa dignité, son honneur, son indépendance, sa souveraineté et son unité. Je vous remercie de votre aimable attention. Asegna aini orome ambe sega kan tukuni Et leur expertise dans la... ainsi que la défense de l'indépendance de notre pays se traduiront au niveau du gouvernement par un investissement plus accru dans les actions de développement afin d'améliorer continuellement les conditions de vie de nos citoyens. En somme, leur bien-être physique, économique, social, notamment dans les zones habituellement occupées par les forces internationales. Dans cette perspective, nos efforts se concentreront davantage sur la politique des 3D, à savoir la défense, la diplomatie et le développement, triple cher au président de la transition. Dans cette perspective, le gouvernement élaborera sans tarder et soumettra au chef de l'État un nouveau plan de développement qui mettra l'accent sur la relance économique pour une prospérité partagée. L'esprit et la toile de fond de ce plan de développement est de permettre aux Maliennes et Maliens de prendre pleinement leur destin en main, de bâtir leur pays et d'en faire un havre de paix. Merci mena kuma bana meni yoron ne ko abe aketo téléphone na manipulation man or la me fe kan studio dele bolmo abura ka kuma messisa ko gouvernement na le plan do présenter sini ou bien sini gene ko telia la ko plan mi ko nabna Mali économie Mali soro wuli ka jo ko Mali ki yerata Mali kana glo mogola u bena bara min ke sirina nimbara ye soro nafolo musaka ko Mali bena le usine baden e jo san me wakati mina ko Mali bena ka dugujugoro nafolo boli ko gouvernement mena o bara mi o fere u bena o damne ame wakati mina sisa mbalmo ko Mali ka économie Mali ka soro shogel ko o plana fere ana musaka ko bena bara ke orela agriculture la engrais ko gelea a mbalmo ko engrais ko gelea bena ban Mali yere bena lay ka engrais créé Sénégalais ka engrais soro nogala Sénégalais ka fereke ka Sénégal dunga fabe nogwa chomina ko bena barake ko dépendance ko ministre mana taka boyoro la yoro ministre be Mali parti fembela ko ministre mana tay ko koronfela ko war ba de bena dola ko musaka ba de bena do koronfela la ko investissement ba de mena ka koronfela la ka beke usine ka koronfela dia courant très na folo be sore docteur be pharmacie be dunga fabe sabati ko Mali de bena le dia me wakati min konna la ko chembalmo ni nouvelle domaine vraiment ko projet de développement droit de bena ke soro est-ce qu'il y a famu ko usine bade mena jo ko asimi mena le usine bade ne jo ko gouvernement mena au plan présenter au plan croix ko mena au présenter présent na 600 ah jawe kele famu we ja ame kule ni feminga ame kule fevega réseau ga ja amena wallahi an kule ka amena parce que an fo an se ka ministre gain tant que manga soro tabala antseka tubabu gen français gen tant que anga économie dunga fatika sabati tant que femme perite ka noa a shogel ko ka famna ko usine abena medien dongoro u bena plan kura min bɔ usine de bena caya u bena plan kura min bɔ kurantigɛ bena ban u bena plan kura min bɔ Bamakɔ cɛ bena ya Bamakɔ bena aménager ka ya u bena plan kura min bɔ ɲamango gɛlɛya tɛna maliyɛnw tɔɔrɔ tuguni ɲamanbɔ yɔrɔ caman be dayɛlɛ u bena plan kura min bɔ est-ce qu'il y a femme anga dugujugoro nafolo no ye sanu mena ke Mali taye vraiment ça c'est une très bonne nouvelle comme Mali sanu abena ke Mali taye Mali sanu amena nafa soro Mali sanu adugujugoro nafolo amena nafa soro ko pétrole nunun boli bena damne gouvernement doena
aba kalama ko Mali kun ye contrat qu'on dit déjà pétrole contrat Mali kun ya bo Mali kun ye pétrole contrat bo est-ce qu'il y a femme au bara accélérer le c'est aba kalama projet de loi baden et tarabi ko ka centrale énergie pour que courant tigɛ ka nɔgɔya ordre bɔra présent yɔrɔ la gouvernement Choguel bɛ ka exécuter ko ka courant tigɛ bɔ u bɛna centrale baden centrale solaire centrale énergétique u bɛna caman ba de dayɛlɛ an bɛ wagati min na n balimaw ji gouvernement bɛna taa sans alerte la koyi gouvernement bɛna taa sans alerte de la est-ce qu'il y a faamu mɔgɔw ti min dɔn dans les jours à venir Assimi fɛnɛ bɛna l'état kayi pour que ka terrain relancer yani diɲɛ wuli cɛ terrain kana jɔ est-ce qu'il y a faamu Mali kɔnɔna la tuguni o baaraw bɛna le kɛ n ko chantier belebelebaw de bɛ chantier baw de bɛ ka nale dayɛlɛ sisan bɛ wagati min kɔnɔna la Mopti ye groupe belebelebaw sera Mopti ye Moptikaw a tɛ mɛn a ka courant tigɛ a bɛna ban Choguel ko sisan ko baara bɛna kɛ ni 3D de armée dɔ ka fara ka monter en puissance diplomatie an teriw ka ca jamanaw kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu an ka fɛɛrɛ kɛ Mali ni bɛɛ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na sabanan k'o ye développement plan de foyi tɛna kɛ sisan développement baara dɔrɔn de bɛna kɛ ka na ni sɔrɔ de ko wari de ka ladon Mali kɔnɔ ko fo maliyɛn de k'a fɔ k'a ka condition de vie yɛlɛmana ko maliyɛn k'a fɔ a ka condition de vie ko de yɛlɛmana an bɛ wagati min na fo saraw ka caya saraw ka doubler n balimaw dɔgɔtɔrɔsow ka jɔ usines ka jɔ bagan daga c'est-à-dire yɔrɔ Mali ye bagan mara jamana ye fɛɛrɛ bɛna kɛ bagan ninnu bɛɛ da bɛ nɔgɔya Choguel ko plan de bɛ gouvernement bolo o plan de bɛ u bolo k'u bɛna plan présenter Assimi na dans les jours à venir wagati jan tɛ dɛ dans les jours à venir parce que n balimaw fɛɛrɛ min bɛ nin gouvernement kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an tɛ cɛ fila dɔn Assimi an ka candidat ye a m'o fɔ bɛɛ dɛ Assimi bɛ présenter Assimi sera notre candidat parce que plan min bɛ Choguel bolo faut tant de ka di nin gouvernement ma ka se ka nin baara kɛ tant de ka d'a ma nin baaraw tɔnɔ dɔw bɛ se ka bɔ kalo 6 a baara dɔw tɔnɔ bɛ se ka bɔ 100 2 il faut que gouvernement in ka continuer de fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ gouvernement a yira ko élection bɛna kɛ ni élection bɛ kɛ Assimi est notre candidat Choguel bɛ continuer n'a ye est-ce qu'il y a faamu pour que fanga in a continuité bɛ se ka kɛ nin projet ba min bɛna ko Modibo Keita y'i sen da yɔrɔ o yɔrɔ ka usine ba fɛn fɛn jɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ kɛ ka usine jɔ de daminɛ Mali la usine jɔ de bɛna daminɛ ko chômage jeunesse k'a ka hakilila tigɛ ko chômage ko kuma o bɛna ban a plan a fɛɛrɛ a hakilila a fɛn bɛɛ tracelen don dans les jours ou bien dans les heures à venir o bɛna taa plan présenter présent na n balimaw c'est pas possible vraiment an kana ɲɔgɔn nɛgɛ vraiment gouvernement ye wallahi nunun kan ka continuer n'a ye nunun kan ka taa ni an ye de fo wagati min na 2 ans ou 3 ans est-ce qu'il y a faamu donc il nous faut une certaine stabilité vraiment ne nisɔndiyara parce que ne tun b'a fɔ tuma bɛɛ n ko ni armée montera en puissance n ko ni économie ma monter en puissance n'a bɛ n lamɛn ne de tun b'a fɔ tuma bɛɛ n ko ne bɛ jɔrɔ transition na n ko ni côté militaire ɲɛna n ko ni économie ma ɲa don dɔ économie bɛ côté militaire tiɲɛ ja ko plan bɛ Choguel bolo k'a ka fɛɛrɛ bɛ économie kama k'a bɛna taa Mali sɔrɔ Mali bɛ bɔ degun kɔnɔ Mali tɛ gulon Faransi la cogo min na k'a bɛna taa o projet présenter Assimi na an b'a bisigi k'a fɔ ka Mali k'a ka monnaie créer a ka monnaie a ka CFA an ka bɔ tubabuw ka mara kɔnɔ an b'a bisigi k'a fɔ ko bɛɛ bɛna ye plan in kɔnɔna la plan kura min bɛna bɔ économie dɔrɔn kuma fila tɛ yen dɛ économie ko sɔrɔ dun ka fa nafolo ka don Mali kɔnɔ sɛnɛ ka kɛ fɛnw prix da ka jigin ko baara dɔrɔn de bɛna le kɛ tout droit direct vraiment n balimaw wallahi Choguel n'a ka gouvernement maliyɛnw a ye u fo gouvernement kura in u na kan ka di Assimi ka fanga in ka di Assimi ka fanga bɛna diya anw tɛ candidat fila dɔn Assimi i bɛ kan ka candidat ye hali ni banna anw yɛrɛ b'i ta ka i kɛ an ka candidat ye sami fɛn ɲuman na o ka rappel ko jagoya Assimi i bɛ kɛ candidat ye jagoya i bɛ kɛ candidat ye wa i bɛ sɔn jagoya wa i bɛ tɛmɛ ni Ala ni kira sɔnna balimaw vraiment ni ne projet belebelebaw ye min bɛ Choguel bolo i b'a ye o de la premier ministre n'a kunkolo falen don jamana premier ministre n'a kunkolo falen don n'a nana a b'a ta ka fan dɔn a ti munumunu
ati jengao abe tasira kilele ne fe ima ya nana doro ko soro malion ko zena ko ni bara na ga soro doro ni armée dobe faroga musaka mais ko ni gouvernement nga bara de na ga soro e parce que malion kuma fo oui sécurité nana fe nana ko mais ko dunga fa yoro mbalmo wa kilatke dunga fa o de na le sabati izinu de bena daile demisenu mena bara soro anga mugo muno be diaspora la o be sekana ame wakati mna mali décoller la bien ame wakati mna pétrole boli mena damne lithium boli bena damne gaz à hydrogène boli bena damne mali bena ka sefa créer courant tiga o bena dabla assigné ordre du conseil des ministres là koka énergie projet de loi badene mena taka centrale chaman de gland centrale solaire ou bala centrale énergétique ou bala centrale éolienne ou bala tche malion ame mune nyini wallahi mbalmo bi ayaw daka snogo kawka geleya ka bana aga geleya a dogotoro shogel ana fuanana dogotoro shogel ni fuanana ko malien kana senge abeka keni asiminga yamaruya asiminga buya kono ko malien kana senge malien kana kongo malien kana minogo ama e comment taxi be ka relancer UMPP ko ka furo yoro bi malien bebe kamana ga ko furo u daga gele on wi usine lauli UMPP ko malien ga furo soro no bala wa kana ke furo mu no se ka conséquences sama ko terrain ga marché abena e Bamako fene nyamani fe mu no be mbalmo ko ni bede be na ban projet de développement sur développement tron dunga fa soro sene agriculture wanga kalan to be na diade parce que école d'Oda elle est là na be forma école scientifique ko ka basé mune ka science ni technologie ka bombe glancho yini ka missile glancho yini ka technologie glancho yini en même temps balmo ka wakli jigi usine de fabrication d'armement abena le créer malila o tese ka créer fanga courant ko maîtriser on courant de maîtriser todo pour que usine bara be se ka damna usine bara wera damna la e balmo mali jara me mune wore ko ni vitesse supérieure de ina fa balman ke boraka le Mali va à 200 à l'heure ay snogo sari da aka snogo quoi wallahi ay snogo jiya be shogel ni espoir nana ni jiya nana sari ayanga aw entene ni sojalen wa parce que ni kume jorolari économie et ni minasa quelqu'un mina entretien ga gelen tellement minasa ni tiche aire ka quelqu'un mina entretien ke avion ga toka wulu ka pan pilote ka toka exercice ke ni mugu ye avion na pour que ni kelen nana est-ce qu'il y a famu ou kana blatou ni formation wala la donc kanga chauto maintenir les est-ce qu'il y a famu en état de formation anga mina entretien ga ke kalo kérosène ga kula bom et bal blanc ni fon ga kula bomu ga kula ka exercice ke balmo ni ga économie mangirim billahi tisakoro ni a réussi ka gagner kelela bi face à l'Ukraine tu vas be jara la ou desera la parce que ka économie de griara shogel be faka Mali économie de grian shogel ko fo malien ka soroke angana miri tugoni sa dunga fa me klemina mgoma ame klemina jamana baw te miri dunga fala ame klemina jamana baw e ba soro lu be miri développement la mais on me ka miri dung donc shogel ko de bana agriculture fere bubolo élevage fere bubolo bagamaras fere bubolo sene fere bubolo usine demsonu nga bara soro fere abubulo ko nin clé fly na ubna ta pour a programme présenté à Simen Koita la shogel vraiment anti sarasoro wallahi ambiko tanaye asimi ambiko ante candidat flado Mali la asimi ni bana ka ke candidat ça me fait formamba yumana ambi jagoya ibeke candidat wa ambi jagoya ibeke président ni ala ni création na malien ante candidat flado asimingo donc gouvernement obligation de résultat ou yan aklisigi gouvernement anjigi ni koroko malien kaw jigida shogel ni asiminga gouvernement ka malien kaw jigida shogel ni asimi ku bena le soro la na Mali la soro bena dia Mali bena dia kakaw aklisigi akaw jigisi très bonne nouvelle balmo ni ne kuma ambolo ka daw kloka abalma ke na udenge amara sila ko shogel wallahi abaga premier ministre aba barado aba mérité itese ka le tene situation na wallahi abidja mbalba o ka ufuka o barkada assalamu